On veut étudier, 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 on veut étudier. Ramatoulaye Dia, an bɛ fɛ k'a yira an ka jamana ɲɛmɔgɔw la ko il faut k'u ka école dayɛlɛ pour que an ka denmisɛnninw ka se ka taga école la. N'i y'a ye anw yɛrɛ bɛ yan nɔ bi, c'est parce que occasion dira anw ma an ka taga école la an ka se k'an ka kalan kɛ. Mais depuis quelques mois, nin y'a kalo damadɔ ye écoledenw bɛ so u tɛ ka taga école la, u ka avenir sur l'intɛ tuguni. Donc pour que u kana na année fu kɛ, an bɔra ka na bi ministère de l'éducation da la pour que k'a yira gouvernement na an ka dirigeants na pour que u ka se ka solution dɔ sɔrɔ joona joona pour que an dɔgɔninw na an den minnu bɛ so olu ka se ka taga école la. An nakun ye yan bi kana an ma kasi an ka cɛkɔrɔba ye ni o ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ a ye ministre bila ci min na ci bɛ ka gɛlɛya ministre bolo a yɛrɛ k'i da don a la a yɛrɛ ka école karamɔgɔw wele ka kuma f'u ɲɛna kuma min ni a bɛ faamu école karamɔgɔw fana an b'u faamu bari sabu u n'u ka école karamɔgɔya bɛɛ u yɛrɛ denw bɛ taa école la n'a a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ an ni olu bɛɛ lajɛlen de mais u k'a dɔn k'a fɔ ko wagati ka gɛlɛn donc u ka dɔɔnin bɔ u dusu la u k'u tulomada u ni jamana ɲɛmɔgɔw u ka sigi min fɔr'u ɲɛna ni an t'a dɔn min kɛlen don k'u gɛrɛndɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ kosɛbɛ an t'a ɲini k'o dɔn yɛrɛ mais min b'anw concerné min ka di anw ye vraiment an denw ka taa école la ni sababu fɛn fɛn bɛ na ni o ye ala ko o sababu latigɛ. Ne tɔgɔ Mamadu Fofana an bɛ don min na ko bi in na Mali kalanko a gulonnen don fɛn fila dɔrɔn de la karamɔgɔw olu ka mois de février sara sɔrɔ o kelen filanan kalan kan ka kɛ ka bɛn san hakɛ ma kalo hakɛ ma ka dɔɔnin far'o kan ka bila mois d'août la a banna problème t'a la bilen l'année est déjà sauvée. Année bɛ se ka sauver année tɛ se ka kɛ fu ye hali n'a sɔrɔ examen bɛ bɔ mois de juin na ka taa mois wɛrɛ la pour que a permettre écoledenw ye u ka se ka kalan dɔɔni kɛ pour que u ka se k'u ka examen kɛ à temps année kana kɛ tiɲɛni ye a kana kɛ fu ye denmisɛnninw ma.